بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ni mama sɛmɛ ma ne tɛ wuli ka dɔn f'i ka sɛmɛ dɔ f'i ka sɛmɛ de f'i ka sɛmɛ de namu ninnu ye sɛmɛyɔrɔw de ye alwata n'i y'i to dugu sɔgɔ fɛ i ma don dugu kɔnɔ fɔlɔ dɛ namu e ɲɛ bɛ bara kun na k'i to dugu sɔgɔ fɛ bamananw ko dɛmɛbaa ɲuman a bɛ maa sɛmɛyɔrɔ ɲɛ n'i bɛ jiri tigɛ ko ɲuman ɲuman a b'a kɛ maa bɛ doniba ta ni ɲuman ɲɛna dɛmɛbaa ɲuman mun السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بالدوام ملك الله نفولي أني تنبين فلباو أني كان بغوي رواتينا أو كادون كفو أو دينك أني أكوا كلاندي أستاذ غوسو كما مانكاندو على كان بس أوباما بي أمينا بوكا كما دانفندو كا نانكو مكو نونشي نونسيرة دانفندو نفو جما بمينا amina nafa do fo aw ye mko so absi ka aw yar nafa aw sigaro wana kero la ala kan be so bama non shi danfen kaba kuma do nafa o chama bi ala garse ko siraw fe sira chama waraw fe tuguni an amina danye fla fo kan ba kaw ye mko so absi ku yar nafa aw sigaro wana kero la ala kan be so bama amba da mine non shi yare farkulo la folo keren ma doni kala ikira doni sugu ka yaro doni kala do be no ni bisiran kosobe ala togo do nye jina togo do nye ka bara doni kala ni fe ni kami ikana sira yeli fe onye yaro dampe woro be dugolo sanfe minti an bun hada ma dewni ni ba fe jaga jo ulula ni ala ka jen ibi no shi nyana ma de nyini ni ya nyana ma nyini do te flake ku kunyan fanni ibi nyinge ka tige ka bola ni gele bala doni iba nyimi karamo ke ni yeni ke hali ni jina bora ka sigi sokoni na be kuma teri idu sugun ta siran fiu ala kan be sawaba ma o ko fe non si joli tuguni mamunu be no ku jabi siran o so yakele na non si joli doni nyini ika ke tele wal ma ika ke minwa fendo la ika mi ni ala ka jen inni bisigi I jasiran ko ma tantuguni ala kan be sawaba ma o temene ko fatuguni non shi reflene non shi ne mana de do nguti non shi kono non shi ne de ya nuguyi non shi ba to yirila metri chama abe fon sama kana abadu aba yere baloni ayi ala kan be sawaba ma keren ma amina dofo ayi non shi kungolo ka bi mamunu be ko ba fe ukaye u yera je jamana ukaye jide ka non shi kungolo nyini iba kungolo ntike ka bwala iba mugu bo ibi bana la do nyini iba kala ka susu ka mugu bo ibi sana la do nyini bo kala ibi zira la do nyini bo kala ega toka ni dondo ni ketasuma na ki taga ushwa kuna ega toka doni ki koljila ni yera je jamana bela jele mi kuleni tokoyi ala kan be sawaba ma o temene ko fe ka boy hal sisan mamunu be no ku mo ko be garsegala ibi jebe no shi nyana ma nyini ibi wari biye min kadi iyera ibo nyini ko bla karafe na ya couleur ta tuma mina ibi non shi iba kantige wode benin do kosobe ibi soro ka do kolon kono iba susu ka mugubo iba da sumana na jara ikana da kile koro bar sabla ni ada kile koro ni ye garsega munun soro ngodo bina obitani wari ni aka jasumala akoro ni yorodi donc ni ya jasumana tuma mina na jara ibina mugu ineta ibi to ka ke koljila do no ibi ko ne balma kene balmamso ni dumina nka ibina garsega soro fiyere be kaba ko iyela ala kan be sawaba ma o temene ko fe ka boy hali sisan tuguni amina di mogo ma tuguni garsiga saraka hali sisan ibi no shi kinife bolo ni laje a kinife bolo ni ibo tige kurukun folo la ibina la turde adamachi shine ba wolon fla papiero sanfe ibi no shi bolo en da kono ba kurubi do da ka ba bla ikuna ni ya bla ikuna domina o do ni ye war hakem soro ibo wari ibo de bla papier ngono tuguni iba walaka ko da kono ka na ku ga seben ka bla kuna ni ala ka jen ka o seben kurulentu kuna o warinti bay kuna fiu ala kan be sawaba ma o temene ko fe ka bo hal sisan amba di mo ma non shi dafen mu do kabako do kosobe dukolo sanfɛ danfɛn minnu nana
ni hadamaden yɛrɛ y'u sɔrɔ ye danfɛn minnu bɛ yen ni pouvoir b'u la ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan nɔnsi ye o naaninan ye nɔnsi ye danfɛn ye hali n'i sugora ka nɔnsi ye dɔrɔn o garisɛgɛ kelen ala b'o d'i ma wa n'i sugora ka nɔnsi ye k'i to baara o baara la ka n'o baara in bila i ka sababu bɔ baara in kɔnɔ ala k'an bɛn sababa ma nɔnsi hali sisan n'i b'a fɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ nɔnsi la i jija i ka nɔnsi kuturu ɲini tantɔ i k'a don kolon kɔnɔ i k'a susu k'a mugu bɔ bana ladɔn kelen ka dugale ladɔn fara kan i k'a bɛɛ foroki ni ɲɔgɔn ye i k'a da suma na a ka ja i ka maɲɔkisɛni hɔrɔn ɲini i ka dɔ kɛ a la sɔgɔma o sɔgɔma dɔɔni ka tasuma na k'i tɛgɛ wusu a kunna n'a jara ala ye i b'i dahirimɛ sɔrɔ o don ala k'an bɛɛ sababa ma an bɛ dɔɔni de fɔ aw ye fɛn ninnu nafa la mɔgɔ sɔrɔ bɛ se ka aw yɛrɛ nafa n'a ye cogo min na aw sigiyɔrɔ ani aw kɛyɔrɔ la danfɛnw de don ala y'u da nafa b'a bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen bɛ kuma ka dan i ka dɔnta fɛnɛ na ne balimakɛ ne balimamuso n ye fayida minnu fɔ e ka nin dɔ kɔrɔba i k'a filɛ ayi i t'o sasu kuma jɔyɔrɔ ye i bɛ ala taala de jɔyɔrɔ ye bari sabula ne yɛrɛ ye jɔn ye wa nɔnsi fana ye ala ka jɔn de ye ala ka danfɛn fitinin de don n'i y'a kɛ i bɛ ala jɔyɔrɔ de ye n bɛ mun ɲini kanubagaw ani lamɛnbagaw fɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye video in sɔrɔ ka nafa dɔ sɔrɔ a la i jija i k'a partager mun kosɔn a gɛlɛya bɛ i yɛrɛ ɲɔgɔnna min kan n'o y'a ta ka nafa dɔ sɔrɔ a la e bɛ baraji dɔ sɔrɔ usazu kuma yɛrɛ bɛ baraji dɔ sɔrɔ o bɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ma baraji ye yomal kiyamati jɔ don kɛnɛ sanfɛ donc an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ aw ye an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaba dunya wa qina azabal akhirah rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina wa qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullah bamananw ko dɛmɛ maa ɲuman a bɛ maa sɛmɛ yɔrɔ ɲɛ n'i bɛ jiri tigɛ ko ɲuman ɲuman a b'a kɛ maa bɛ doniba ta ni ɲuman ɲɛna dɛmɛbaa ɲuman mun